Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awi wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai aw bisimila hôtel Lafiya la niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye ni Ala sɔnna ma sini ye saliba ye, bi fana ye donba ye, hali n'o y'a sɔrɔ sali tɛ. Silamɛ diinɛ maaw bolo fala ye arafa ye bi ye, dugawukɛ don don. An ka maa minnu bɛ hiji t'a la u ye jaw caman ci bi han. Ja Arabi Saoudite masakɛ ale fana kɛlen ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw wele fala ye, olu b'ale ka bolo kan hiji t'a la VIP. Donc 120 Abdoulaye Fofana ale b'o jɛkulu la, min ye Ibrahima Jawara ye kabini sɔgɔmada in na, i b'a dɔn heure 3 de b'an ni Makan cɛ, olu kɔni taara arafa kulu kan, o jaw fana b'an bolo. Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan sa ko min ye kɛnɛya lakana ale ni sigiɲɔgɔnya ɲuman Union Africaine k'a sigikun tun ye o de ye. Premier ministre ko min ye kalan seko ni dɔnko k'o de ye ji ye, ji min n'o bɛ to sa adamadenw bɛ se ka lafiya cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na. Kunun ko Abdoulaye Mayiga ye ni laseli kɛ min ye Tour d'Afrique ale la lajɛ in kɛra ye, an o jaw yira aw la. Masawule n'o ye général de brigade fala ye, ale kɔni wulilen no k'i jɔ nin waati na, basigi bɛ se ka don Gawo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na cogo min, o hukumu kɔnɔna na sa Gawo dugutigilakaw, Gawo kabilatigiw ka ɲɛmaaba a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka t'o fɛ yen. Kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ, an o da maaw tulo kan. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri min ma fara a kan fosi ma bɔ a la. An ka jamana kɔnɔna na fana kibaruya dɔw bɛ fala ye ko min ye misigɛnna 2 ye ɲɔgɔn fɛ kitakaw fɛ yen dɛ. Tɛmɛ ko halisa tɛmɛ dilan min senna han, wa tɛmɛ k'a sanga tɛ ka se ka bi cogoya si la, kuma tɛ kɔɲɔw m'a surunya, nafa min bɛ tɛmɛ la bankasikaw fɛ an o da maaw tulo kan. Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ a la, ale tɔgɔla baɲumankɛtɔn min sigilen don sen kan n'o ye fondation ye fala ye, saga 100 u y'o di seli ale hukumu kɔnɔna na. An ka sifin denmisɛnninw ka dege karamɔgɔ fala ye, u y'ale gɛn nka gɛncogo ma diya ne ye. Cɛ bi tunga fɛ a éliminer no ka ban, a t'a to n'a nana k'a fɔ a ɲɛna yan siɲɛ kelen, o sera k'o to tunga fɛ k'o wele téléphone na k'a fɔ k'i gɛnna, o tuma o kɔrɔ tɛ k'i ka to yen wa? Mɔgɔ min éliminer na ka ban a natɔ don fala ye, o sera k'o wele téléphone na k'a fɔ ɲɛna ko bɔn k'e ka baara banna, ka tila tuguni ka lettre, a natɔ don ka ban o, équipe ma éliminer a. Fɛn dɔw bɛ yen an ka n'o ta ni dusu ye koyi, bi bɛ yen sini bɛ yen dɛ. Nin ye an don k'an ye sɔgɔma in na, ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jani aw sɔgɔlen don ale la. Fala ye bamananw ko misiri gabugu ka kɔrɔ ni ale ye. Fala ye n'i ye sɛnugu kɔni ye foroba barama kɔnɔ, o tɛ denmisɛnw kelen ni yɔrɔ ye tuguni. Saliba ale tɛ salindenni ye an fɛ yan, nka bi a ka kan an k'an ka jamanadenw hakili lajigi fala ye. Fɛn caman bɛ yen a fɔli ma nɔgɔ anw ka jamana in kɔnɔna na, sabula maaw ye min faamu. Fala ye diinɛba 2 min b'an fɛ yan, n'o ye Mamadu diinɛ ni chrétien diinɛ ye, u bɔra kɔ kan de ka na fɔ maaw ka sɔn o ma. U nana sɔrɔ sigi bi yan, u nana sɔrɔ maanifinya bi yan, u nana sɔrɔ kow kɛcogo bi yan, u nana sɔrɔ bamananw tilennen bi yan, u nana sɔrɔ min ye siya fɛn bɛɛ b'an fɛ yan fala ye, n'u ko min o don o b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Silamɛya nana mun fara a kan, o ye ka sɔn nɔgɔya kɛ, ka lafiya di, maanifinw ta ni ka segi ka se k'u ka adamadenya kɛ sigi la ka ɲɛ kosɛbɛ, o nana ni o ye. Nka fala ye nin waati laban in na an b'a ɲini an ka jamanaden dɔw fɛ u ka jinin kɛ u koli ji la, sabula fɛn caman bɛ diinɛ ko kun kan fala ye, a futinɛ man ɲi, a balawu man ɲi, a kuma fɔcogo dɔw bɛ yen, a waleya dɔw bɛ yen, a ko dɔw bɛ yen, i ɲɛna k'i bɛ ka ɲuman kɛ k'a sɔrɔ n'i ma farati i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ka, kɛnɛ min ni i sigilen tɛ a ye. Maaw ka diinɛ, maaw ka kabila, maaw ka siya, maaw ka taabolo, maaw ka ko kɛcogo n'u ka ko faamuya cogo fala ye. N'an b'a fɛ an ka mɛn sigi la, an ka bɛɛ bonya n'i ka ko faamuya cogo ye, an ka bɛɛ bonya n'i ka hakilina ye, an ka bɛɛ bonya n'i ka diinɛ n'i ka bato ye. Maa wɛrɛw taw an kana ɲɔgɔn tɛntɛgelen ma, an kana ɲɔgɔn bila kɛnɛ ka, kɛnɛ min an bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka nimisa. Min ye saliba ye fala ye,
ale labɛn bɛ sen na saliba ni sali foyi ti kelen ye anw fɛ yan sabula diinɛ ale ni silamɛ diinɛ ale ni anw ka taabolo olu ngalasolo de ɲɔgɔn na nin waati in na sa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn waati min na fana basigibaliya o degun bɛ an kan lakanabaliya degun bɛ an kan nka an bɛ se k'a fɔ tare sabula nin waati laban in na wolomasiri tabaw ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ duguncininw ni dugubaw k'olu kalanso ɲɔgɔn na baganw kɔsɛbɛ olu la na nka ala gɛlɛma ye min ye maaw n'u bolominɛw k'olu lakana baara fana sigi sen kan ɲinan sali n'o ye saliba ye fala ye a bɛna kɛ degun kɔnɔna na a bɛna kɛ gɛlɛya kɔnɔna na basigibaliya yɛrɛ kɛrɛfɛ min ye sɛgɛn ni kɔlɔbɛ ye dutigi caman bɛ yen o t'a dɔn i b'i ko min ka t'i ja min a baara ta i don o don k'o kɛ o tuma na anw ka saga bɛna don jumɛn denmisɛnninw yɛrɛ dalaminɛ kan filɛ nin ye babugari fa nana ni saga ye min ye binanji ni olu somaw ye saga siri ka ban ba anw da bɛ mini fala ye a bɔra diinɛ na a kɛra laada ye a kɛra jagoya ye dutigi caman bɛ yen bi sunɔgɔ tigɛlen don ka bɔ olu ɲɛna dɛ fala ye k'a sabu kɛ mun ye salimafiniko kuma tɛ fɔ salisagako kuma de bɛ sen na yalama anw fɛ yan diinɛ a faamuyalen don fɔlɔ wa min ye mamadu diinɛ ye o de la bamananw ko n'i bɛ don ko o ko la fala ye a ɲɛɲini k'a faamu diinɛ y'a fɔ bɛɛ ye ko tiɲɛ don nabila ibrahima ale ka saga ladege saga faga o ye suna ye fala ye kuranɛtigi ko ten kitabutigi ko ten ni se t'i ye jagoya tɛ dɛ i b'a bɛrɛbɛn i yɛrɛ ma nka anw fɛ yan a bɔra se la koyi a kɛra ɲɔgɔn filɛ ye a kɛra ɲɔgɔn ladege ye n bɛ seli o n tɛ seli o n bɛ diinɛ na o n tɛ diinɛ na o saga i b'a san jagoya a kɛra o ye dɔw ta ye laada ye buran sagaw bɛ di balima sagaw bɛ di sigiɲɔgɔn sagaw bɛ di laada la bamananw yɛrɛ ko tɛ fala ye ko ntoratigiw de bɛ ɲɔgɔn fana han yalama ko nin diinɛ ye nin bɛɛ fɔ an ye wa kitabutigi ale ko maa min ye nin baara in kɛ fala ye a y'a kɛ jigiya min kama a y'a kɛ hinɛ min kama a bɔra o minɛn kɔnɔ bi sabula anw ka jamana kɔnɔna na bi dutigiw fiɲɛ tigɛlen don a caman na sɔrɔta tɛ ka labɔli kɛ min ye sosara juruw bɛ yen kalanyɔrɔ juruw bɛ yen baarakɛyɔrɔ juruw bɛ yen maaw ka luwanse saraw k'olu ɲini k'o d'olu ma olu bɛ yen wa i don n'o tuma o tuma sa i ka du kɔnɔ o tuma anw ka laya bɛna don jumɛn fo ka sunɔgɔ tigɛ a dɔw ɲɛna dɔw yɛlɛmana kɛnɛma fala ye a dun jagoyalama tɛ diinɛ faamubaliya diinɛ lasagobaliya diinɛ ɲɛfɔbaliya min ye diinɛtigiw yɛrɛ ye olu kan ka mun kɛ u taamasen ye bilasirali ni maaw la faamuyali la fala ye k'o waati de ye sisan ye sabula bi dutigi bɛ yɔliyɔli la bi mun bɛ kelenna kuma na bi a na k'i ɲɛna ko fatɔ don k'a sɔrɔ ni se t'i ye ka n'a kɛ nin waati in na sa fala ye a bɛna taa an ka hakili to an yɛrɛ la fana sabula min ye lakana ye min ye basigi ye o sɔgɔtɔli o n'o sinsinni wolomasiri tabaw bɛ o la sa maa minnu bɛ bɔ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko kow t'u taabolo kɔrɔ la tuguni aw minnu bɛna dugu siraw ta aw minnu bɛna sirabaw ta aw minnu bɛna bɔ jamana kɔnɔna na aw minnu bɛna taa aw ka jamanaw aw ka duguw la fala ye a y'a bila aw kunna k'a fɔ ko wolomasiri tabaw bɛ fa bɛɛ fɛ n'u ye min fɔ a ye sɔn o ma yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya sifin minnu bɛ yen n'olu ta ye moto dagabana boli ye ka wuli k'i jɔ ko seli sera fala ye n'i ma farati seli tɔ bɛ k'i kɔ wa min ye denbaw ye k'a ɲini u fɛ mɔbaanu n'o ye denmisɛnninw ye u k'u hakili to o la selimafo waati o kana kɛ seli dugusajɛ kana kɛ degun ye fala ye k'a ɲini jaralakaw fɛ k'u k'u hakili sigi sogoko la n'o tɛ u bɛ k'an ka milu ɲɔgɔnna ye fala ye balabugu anw ka wuluni laya fale falaka minnu bɛ tigɛ ka bɔ a la an y'olu filifili a kɔrɔ a y'olu dun bumaranin minnu bɛ yen an y'olu tigɛ ka d'a ma saga fa dɔ bɛ yen o man di maa caman an y'olu fana d'a ma fala ye sogojeni nana daminɛ an nana sogo di a ma nin bɛ an ka wuluni ye han wulada fɛ n'i ye sogo kasa n'i ye sogo kɛ a bɛ wuli ka bɔ i kɔrɔ an mamuso ala ka hinɛ a la ko k'a tɛ seri tobi ka di milu ma wa jaralakaw u k'u hakili sigi u kana kɛ milu ɲɔgɔnna ye an bolo ala ka sali timɛko ɲuman jira an na ala ka musaka nɔgɔya si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka sanw caya ala k'a k'an san fɔlɔ a kana k'an san laban ye wa jani tɔgɔ la an fana bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fala yaasa ka se k'an ka kuma sinsin k'a don ba la an ka taa imamu koyita fɛ yen n'o ye abilaye koyita an yɛrɛ terikɛ don a ka laseli ɲuman dɔ layako kan an k'o kɛ ka nin babu in datugu
ni dudenw cayara ni mɔgɔ mugan ye madama bɛɛ bɛ cɛkɔrɔba de ka mara kɔnɔ aw bɛɛ bɛ don lahiya kelen kɔnɔ aw bɛɛ bɛ don saga kelen na mais dutigi ka saga nana muso fɛnɛ k'a fɔ fo ale ka lahiya n'a se b'i cɛ ye n'a y'i tɔgɔla lahiya sa basi t'a la mais n'a se t'a ye dutigi ka saga a bɛɛ bɛ don o de kɔnɔ a bɛɛ ye kelen alakira sallallahu alaihi wasallam a ye saga fila min fa kelen fagatɔla ko ala i bɛ nin minɛ ne ni n ka denbaya ye kira yɛrɛ n'a ka denbaya bɛɛ donna saga kelen kɔnɔ a filanan a ko mato min bɛ na n'u ma saga sɔrɔ ala i ka kelen nin fana minɛ n'a ye o de kama ne ko n'i ma saga sɔrɔ ka na dimi ka na taa juru ta alakira ye saga min fa i tɔgɔ sɛbɛnnen b'o lise la bɔn b'a yira ni dutigi ye lahiya faga ka ban a misi a saga a ba a ɲaamɛ duden bɛɛ bɛ don a kɔnɔ nka ni muso yɛrɛ ko wari dɔ b'ale yɛrɛ bolo a b'a ka saga faga d'a ma sariya la basi t'a la mais k'a fɔ i bɛ daga de sigi cɛ da la ko f'a k'i tɔgɔla lahiya fa n'a bɛnni i ka misi ma basi t'a la mais juru tɛ k'a donnen b'a kan na dɛ i ka hakɛ tɛ ko fo cɛ k'o faga i den ye muso ka hakɛ t'o ye cɛ kan na an ka hakili to o la wolomasiri tabaw wulikajɔ seli hukumu kɔnɔna fala ye sevare baɲangara koro o lakana baaraw bɛ senna yaasa maaw n'u bolomina bɛ se ka lakana cogo min na k'a daminɛ yen fana ka na se fo sangaw fɛ yen baara bɛ senna fo segu min ye bamako ye nin waati in na wulikajɔ barika bonyana n'u fɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye k'a daminɛ kolokani ka taa jɛmakaw fɛ yen baara belebeleba min ye mɔbili minnu binnen don k'olu wuli k'u jɔ ka se ka sira bɔ maaw ye o bana ta min ye ɲɔrɔnkaw fɛ armée ye gosili fana kɛ fala ye wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye gosili belebeleba kɛ bamancɔni jugawalekɛbaw tun bɛ dogo wo dɔ kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen minɛ k'o kari u n'u ka bololaminɛw bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen an bɛ taa gawokaw fɛ yen min ye dugukoloko wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min tɔgɔ dalen ko dugukoloko fala ye o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye général brigade mamadu masawule samake ye nin kalo in tile 24 ale taara bɔ min ye gawokaw ka maa mafalenba ye n'o ye u ka kabilatigi ye abu zedu usman mayiga bibi na min ye laadalatigiw ni tontigiw ni kabilatigiw ka ɲɛmaaya bɛ ale de bolo gawo mamadu masawule y'a n'a ka laadalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a nana b'u ye ka na ɲɛfɔli kɛ u ye sabula nin waati in na basigibaliya min ɲɔ ɲɛlen don baara taabolo bɛna falen masawule y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara bɛna to sen na waati ni waati u ni kabilatigiw ni jamana ɲɛmaw ni dugutigiw u na sigi ka kuma ka ɲɛfɔli k'u ye baara minnu bɛ sen na sabula ko min ye jatigɛwale ni ninjugawale kɛbaw ye fala ye k'u bɛ munumunu saalo la wa bɛ ka fɛɛrɛw ɲini cogo min na u bɛ dadigi kɛ gawo ale ni mali bɛ fan caman na maaw n'u bolominɛw lakanali hukumu kɔnɔna sa masawule ko olu kɔni ye falen don baara kɛcogo la o falen tɛna taa gɛrɛntɛ kɔ ka ɲɛsin dugudenw ma fala ye a nana ka na o de ɲɛfɔ min ye kabilatigiw ye a ko sa ko min ye waatiw ye maaw ka munumunu saalo waatiw ko dɔ bɛna bɔ o sanga la kosɛbɛ o mana tɛmɛ ka bɔ mɔbili minnu bɛ yen ni olu ye mɔbili vitres finnen don fala ye olu bolili bɛna kɔn jamana kɔnɔ mɔbiliba minnu bɛ yen n'o ye mɔbili belebeleba ninnu ye ka taa se katakataninw ma munumunu saalo waati bɛna sigi olu fana na ko ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugutigiw ye kabilatigiw ye u ka kɔmasegi kɛ u ka dugudenw ye yaasa baara bɛ se ka lafaamuya cogo min masawule y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugutigiw ye ani kabilatigiw ye jɔyɔrɔba de b'u la bi o la a b'u wele u bɔra ka baabu minnu kɛ nin ye u k'o kɔmasegi kɛ fala ye dugutigilakaw ko fɛn o fɛn bɛ taa u ka lakana sira fɛ olu bɛ kɛ o ko lasebaa ye u bɛ sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dɔn gawo mara kɔnɔna na wa u b'u fo fana k'u waleɲuman dɔn u bɔra ka nin baara ɲuman min kɛ nin ye ni ala sɔnna ma masawule ko fɛn o fɛn mana kɛ yen u na jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula lakana a tɛ se ka taa dugudenw olu kɔ fiyewu cogoya si la premier ministre kunun ko farafinna ka kelenya tɔn hukumu kɔnɔna na don hukumu kɔnɔna na n'o san 60 ale ni 3 ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tour d'Afrique la yan an yɛrɛ kɛrɛfɛ fala ye
u nana ka na drapeau yɛlɛ kɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin san 63 min ye farafinna ka kɛlɛyatɔnba sigili kan. premier ministre ko sa ko kalan ni seko ni dɔnko k'o de ye ji ye ji min na ni lafiya ni lakana ye dugudenw olu ma. A y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara kalan ni cɛsiri kan. taasibila kɛra Modibo Keyita ye ani maa minnu bɛ bi ni olu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa farafinna ka kɛlɛyatɔnba ka sigi i n'a fɔ général Asimi y'a ɲini u fɛ cogo min na. A yirala sa k'a fɔ ko nin taasibila in ye diyagoya ye san 63 tɛmɛnen kɔfɛ ko min ye waleya minnu kɛra kɛlɛ minnu kɛra wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra farafinna yɛrɛ sira minnu ta k'o kumaw fana kɛra don in hukumu kɔnɔna fala ye. Farafinna ka den fɛn fɛn b'an fɛ yan u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan sabula olu fana ka dɔgɔkun kelen baaraw bɛ sen na o baaraw bɛ Musa Atayɛri ale ka minisiriso bolo hukumu kɔnɔna fana Djibo Ndondo fana kurumokarila minisiri fɛ min ye premier ministre ye ale kɔni y'a yira sa ko farafinna ka den fɛn fɛn bɛ yan fala ye u b'u ka so bi u b'u ka so sini u k'a bila u kunna ko ni Mali bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sabula Mali kalikan o ye farafinna ka kelenya ye k'a daminɛ Mamadu Konate la kana se fo min ye général d'armée Asimi ma o kalikan kelen o bɛ Mali ka sariya sunba ale kɔnɔna na min ye général de division Abdoulaye Mayiga nin y'ale ka laseli ye kunungo an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na farafinna ka kelenya ka sinsin an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw nasira la sa Motikaw kɔni y'a yira sa ko kurantigɛ kɛlen don k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen sigi u sen sabara kɔnɔ nin waati in na sɔrɔ tɛ se ka kɛ nin y'a kalo kelen ye kuran kɔni tigɛlen wulikajɔ kɛra sa k'a yira sa ko min ye Moti yɛrɛ kɔnɔna seli ɲɛkɔrɔla in na fɛɛrɛ ka tigɛ a yirala k'a fɔ ko taji dɔ bilara ka taa Motikaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna cogo min na nɔ tɛ bita kɔni k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ dugudenw y'a yira sa ko taji de kɔni tɛ u ka énergie ale bolo bankasikaw fɛ yen tɛmɛ kabini lahɔle la ale bɛ dilan wa halisa tɛmɛ dilanni bɛ senna fala ye tɛmɛ ye waati jan kɛ an ka jamana kɔnɔ maaw b'u mago ɲɛ n'a ye min ye baara caman ye muso bɛ tɛntɛnni kɛ ni tɛmɛ ye halisa ko a bɛ sangala han a den kelen an bɛ fama tuma mugan kun don nka sa k'a kɛra 100 ye minnu fana bɛ tɛmɛ dilan fala ye u ko waati min ka d'u la o ye furu waati ye sabula furuminan foyi tɛ sogolo ni tɛmɛ tɛ a la o la sa nin baarakɛla ninnu fana y'a yira k'a fɔ bi in na tɛmɛ dilan fana gɛlɛyara fala ye tɛmɛ bɛ bɔ yiri minnu na o bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na lakanabaliya ko o bɛ o la nka u kɔni bɛ min dɔn min ye nin baara in ye olu tɛna dabila sabula u ma taa sugu la kuma o kuma a bɛ fɔ ka b'u kun bɛɛ lajɛlen mago b'u la kitakaw fɛ yen min ye bagan marala dɔw ye fala ye e ko kelen ma kɛ maa 2 sababu ye wa k'a sababuya kɛ mun ye kunnasini ko sɔgɔmada joona fɛ kamalen dɔ badenkokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna Sebekɔrɔ commune kɔnɔna na ale n'a ka bagankɛ denmisɛnnin dɔ min si bɛ san 16 la ale do k'o ma k'o ka wuli siɲɛ 1 o ka wuli siɲɛ 2 u ka baganw dɛndɛ ka taa n'u ye min ye funankɛni ye a na kɛ suna taara n'a ye kamalen de filɛ nin sa ka mugu kɛ o la kiriw k'o bɔ k'o bin o kɔfɛ a yɛrɛ ye 5 don fiɲɛ na ka dugu bila pewu kamalenni u y'ale ta k'u b'ale suturali kɛ min kɛ waati min na u b'ale ka suturali ko la a nana fɔ suturamaw ɲɛna ko kamalen bɛ dugu kɔnɔ a b'a fɔ ko maafala bɛna segin ka na a nɔkɔrɔ la waati bɛɛ de waati min na ale yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'o kɔni taacogo t'a la a yɛrɛ ye kunkan kelen k'a yɛrɛ la tuguni su kɛra 2 ye nin waleya cɛjugu in ko kun jumɛn nana ni nin ye maaw y'a ɲininka yira sa k'u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la hali bi ko kamalen kununi dɔrɔn tɛ se ka k'a ko kun ye kitakaw olu fɛ yen Kulukoro dɔgɔtɔrɔso 41 ani furakɛlikɛyɔrɔ 3 olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnena Kulukorokaw fɛ olu ye jɔnjɔn sɔrɔ nin kalo tile 22 baara in bɛɛ lajɛlen kɛra kimɛli senfɛ kimɛli b'a yira sa k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ka baara kɛcogo Kulukoro kɔnɔna na u sera ka baara kɛ ka ɲɛ waleya in a bɛ bɔ min ye kɛnɛya bolofara bɛ Kulukorokaw fɛ yen ale ni jɛkulu minnu sigilen don sa ni kɛnɛya yiriwali baaraw la olu kɔni ye nin baara in sigi sen kan ka ɲɔgɔnna in kɛ yaasa dɔgɔtɔrɔso ɲɛnɛmaw olu bɛ se ka sugandi cogo min na Kulukoro marabolo kɔnɔna na Korokaw fɛ yen bagan dumuni k'a sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na min ye mɛ kalo ye kilo 50 n'o o ye aliment bétail ye fala ye 2,000 ani 400 k'a tun bɛ sɔrɔ o la nka bi na a kɛra 2,000 ani 700 ye min ye a 100 kilo ye n'o ye bu nafama ye o tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 2,000 ani 500 o yɛrɛ taara yɛrɛ sɔrɔ fana 2,000 ani 770 la o yɛrɛ fana k'a sɔrɔ man di dɛ f'i ka wuli ka joona ka cɛsiri kɛ yaasa i ka se k'a sɔrɔ nin sɔngɔ gɛlɛya in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ taji ko taji ko feerelikɛlaw ko k'o de y'a sɔngɔ gɛlɛya Tumutukaw fɛ yen bagan feere a sugu sigira i n'a fɔ a sigira Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na
min ye bagan tulɔlenbaw ye sa ka taa se bagan fitiniw ma fala ye 15 ka taa bila 35 la i n'a fɔ ɲɛmaw y'a fɔ cogo min mali fantan naani fɛ yɔrɔ 23 min sigilen don tumutu bɛ a la feere in kɔni daminɛna tumutu fala ye nka anw ka sagaw b'an bolo so dɛ an baga warala ka ca o aha nin kɔni kɛkun ye fonctionnaire minnu bɛ tumutu ye ani aw minnu bɛ taa mission na n'o tɛ anw sini ye y'a misiri kɔni anw ka ɔnzɔnu à la maison hein dɔbɔtukaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na amadu tumani ture tɔgɔla fondation falayi olu ye laada tile saga 100 u y'o bɔ k'o di yatimɛw ni falatɔw ma jigintanw olu ka se ka seli kɛ lafiya kɔnɔna na min ye fondation pour l'enfance amadu tumani ture ye ale ye laada de la tile saliba o saliba a bɛ nin waleya in kɛ ka ɲɛsin maa ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na waleɲuman kɛra maa minnu ye olu ko k'u y'a dɔn ko ka amadu tumani ture ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin a n'a furumuso ma n'o ye lɔbɔ ye n'ale bɛ turelakaw ka sigi la nin waati in na baara in fala yi ko dugawudon caman fana kɛra bateau caman kɛra jamana fana bɛ se ka basigi cogo min nin donbolo ninnu kɛli a kɛnɛ kan an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa magankaw fɛ yen arafa kɛnɛ an na taa k'an to yan. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Mali hijidenw ani diɲɛ hijiden bɛɛ lajɛlen fala ye minasigi bannen pewu u ye labɛnw sabati nin waati na k'u kunda arafa kan bi ye arafa don ye seliba kalo ale tile 9 ye bi ye sabula arafa dugusajɛ o de ye seliba ye o bɛ bɛn min ye kalo in tile 10 ma Ibrahim Jawara an ka maaw bɔtɔ mina ka taa arafa baara kɛra cogo min an k'ale sɔrɔ makankaw fɛ a ka ɲɛfɔli k'an ye. Maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba assalamu alaikum alhamdulilahi an kelen kɔfɛ ka tile kelen kɛ min na an balimaw bi lundi doyaba in na le 25 mai 2026 a k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka hijidenw u b'a la k'u kunda ka bɔ min na ka na arafa an balima silamɛw bi su in na a k'a dɔn k'a fɔ 21h15 saudiya heure la o bɛ taa bɛn mali 18h15 ma bisi fɔlɔ wulila k'a kunda ka bɔ min na an bɛna arafa an balima silamɛw ka da ka sini o ye seliba kalo tile 9 ye o bɛna kɛ arafa don ya alhamdulillah. ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise an ɲɛ b'a la jama la an balima silamɛw cogoya min na ka hijidenw dɛmɛ u ka don bisi kɔnɔ alhamdulilayi ale yɛrɛ délégué général ye a b'a nɔfɛ nin bɛɛ la an balima silamɛw cogoya min na baara in ka se ka ɲɛ alhamdulillah. an balima silamɛw mali hijiden bɛɛ 13 ni 300 kɔ gouvernement ni privé a bɛɛ bɛna wuli su in na yanni fajiri cɛ k'u kunda ka na arafa an balimaw ka da ka sini ye donba ye cidenba ko kisi a nɛɛma b'a ye alhaju arafa ko hiji yɛrɛ arafa de an balimaw. Voilà ni an ye bisi kɔnɔ an balimaw premier bisi ale karamɔgɔba imam Suleman Silla a b'a kɔnɔ cogoya min na hijidenw k'u sɛnsɛn ka bɔ mina k'u kunda ka na arafa an balima silamɛw an y'a fɔ n'an wulila foyi tɛ fɔ labaik allahumma labaik fo ka taa se an balimaw. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لك والملك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة
لك والملك لا شريك لك. Okmani ansele ye arafa an balima silamɛw déléguéw bɛ yan cogoya min na ka ejidenw kunbɛn k'u bisimila u ka don ka taa tantanw kɔnɔ arafa kɛnɛ kan o kuma délégué bɛ aw ni cɛw ni bagaji. An bɛ dugawu kɛ ala ka Mali dɛmɛ ala ka Mali bɔ bolo la ala ka Mali kisa jugu tɔɔrɔ ma ya Rabbi ala k'an ka jamana bɔ bolo la dugawu fɛn fɛn kɛra ya Rabbi ala k'a bɛɛ labi. Voilà ni ne tantanw ye an balimaw arafa yan nɔ hijidenw bɛ don a kɔnɔ a climatisé yen nɔ an balima silamɛw sumayaba de b'a kɔnɔ fo hijidenw b'a fɛ k'a fɔ ko k'a faga nin waati in na ka da ka sumaya ka bɔ arafa yan nɔ tantanw kɔnɔ an balima silamɛw o kuma hijiden bɛɛ bɛ na su in na ka taa bila sini fajiri la sini o ye arafa don an balima silamɛw inshallah. ala ka Mali kolo suma ala k'an bɛɛ kelen ma ala k'u dusu suma ala ka Mali tigɛ fila wuli sanfɛ ala k'i an ka faama tila ala ka batu kɛnɛŋolu muta ala ka limaniya didi wɛrɛ fa ala ka jamana kunsuma ala ka jamana kunkɔtɔta. Alhamdulillah maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba nin waati na Mali hijidenw gouvernement ni privé a bɛɛ bɛ ka wuli ka bɔ min na k'a kunda ka na arafa ka da ka sini ye donba ye seliba kalo tile 9 inshallah n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ sini an balimaw inshallah an b'o da u tulo kan aw balimakɛ filɛ nin ye koyi Ibrahim Jawara ka bɔ arafa wasalamu alaikum. Ayiwa Ibrahim Jawara an sera arafa ka ban sabula bi ye seliba kalo tile 9 ye kunun de kun ye a tile 8 ye sɔgɔmada in na fala ye u selen arafa min ye maaw kunun ni an tilara groupe 2 ye han an minnu sɛgɛnnen don an ko an bɛ to girage kɔfɛ an k'a daminɛ ni girage kɔnɔ maaw ye yanni an ka taa kulu sanfɛ. an ɲan bɛ kulu la an ɲan b'a fɛn bɛɛ la an ɲan b'a la ala k'an jigi tugun. an balima asilamɛw assalamu alaikum ni ye anw ye arafa bi tarata doyaba in na le 26 mai 2026 seliba kalo tile 9 an balimaw bi ye arafa ye ni ye an ye gouvernement ka tantan na gouvernement yɔrɔ min choisi cogoya min na hijidenw ka se ka jigi yen nɔ nin ye an y'o kɔnɔ an balimaw ɲinan kɔni alhamdulillah rabbil alamin an y'a fɔ aw ye maa si tɛ yen nɔ min bɛ aw ni kulu cɛ garage dɔrɔn de b'an ni kulu cɛ o de la sa gouvernement ka hijidenw maa caman de ye a laɲini k'i to an ka tantan kɔnɔ an balimaw k'u jɔ k'u ɲɛsin kulu ma ka fatiya ba ta ka dugawu kɛ ka d'a kan a ma se u ka bɔ k'u bɛ kulu caman tɔgɔma ka taa kulu la u jɔlen filɛ an ka tantan kɔnɔ u ɲɛ bɛ kulu la an balimaw nin ye lafiyaba ye Mali hijidenw ye bi an balima silamɛw. awɔ an ɲɛ b'a la alihamdulilayi an bɛ gouvernement fo a ni ce bari n'an tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ an tɛna an jɔ k'a lajɛ tan an dun tɛ se ka taa yɛlɛ a bala donc an b'a fo k'a barikada alihamdulilayi ala ka jamana kolo suma ka denmisɛnninw lakanda ka ɲininikɛlaw sɔn. an filɛ arafa kɛnɛ de kan i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na maliyɛnw ye yɔrɔ min sɔrɔ bi a surunyana arafa kulu la kosɛbɛ i yɛrɛ sigilen i ɲɛ b'a la giraji dɔrɔn de b'a ni kulu in cɛ alhamdulillah kira yɛrɛ a fɔ cogoya min sallallahu alaihi wasallam a y'a to a ka ɲɔgɔnmɛ sanfɛ k'a ka dugawu kɛ a ma jigin ka bɔ ɲaamɛ kan donc a ye dugawu kɛ k'a fɔ ko arafa kɛnɛ ko nin bɛɛ ye arafa kɛnɛ ye donc an filɛ yɔrɔ min na nin bɛɛ ye arafa kɛnɛ ye an yɛrɛ surunyana kulu la kulu yɛrɛ fana filɛ an kɛrɛfɛ alhamdulillah a man kan yɛrɛ hali k'a fɔ i bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ i bɛ se k'i to yan k'i ka dugawu kɛ a bɛɛ ye arafa kɛnɛ ya rabbi an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka denbayaw ye ka dugawu kɛ an yɛrɛkun ye ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an tanga. alhamdulillah maliyɛn cɛ ani muso n'i y'a lajɛ arafa maa dɔw bɛ yen nɔ dɔw bɛ tɔgɔma kulo 7 kulo 5 dɔw b'o tɔgɔma fɔlɔ ka sɔrɔ ka se kulu la an balima silamɛw i bɛ bɔ anw ka tantan kɔnɔ dɔrɔn an balimaw i bɛ kulu la n'a ka di i b'i jɔ a kɔnɔ i ɲɛ bɛ kulu la alhamdulillah rabbil alamin an balimaw nin kɛnɛ in kan sa foli ani tandi an b'a di Mali gouvernement de transition ma k'u fo k'u waliman dɔn u ka nin baaraba in na surtout diinɛ minisiri docteur Mahamadu Kɔnɛ i n'i ka cakɛda maison de aji a ye yɔrɔ min choisi arafa ɲinan alhamdulilayi a kɛra lafiya ye an bɛ dugawu don kɛ san o san an ka nin yɔrɔ in sɔrɔ cogoya min na Mali hijidenw u ka se ka lafiya u k'u jɔ tantan kɔnɔ u ɲɛ bɛ kulu la an balima silamɛw. alhamdulilayi rabbil alamin a barika la an b'ala barika da k'ala fo k'a ko ɲuman dɔn an jɔlen ɲɛ bɛ kulu la an kɔni ɲɛ bɛ mɔgɔw tatɔ la mais
komi ne banabagatɔ ye ne kɔni ye n jɔ b'a lajɛ tagali b'a to yen I ye Ala bato yɔrɔ yɔrɔ a bɛ Ala bato ye an kun t'a dɔn ko Ala bɛ bi yira an na ni Ala ye bi yira an na an b'a fo k'a ko ɲuman dɔn a barika Ala ye. An ɲan bɛ kulu la an ɲan b'a fɛn bɛɛ la an ɲan b'a la an ɲan b'a la Ala k'an jigi tugun an ɲana an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ awɔ hɛrɛ kɔni tɛ. Alhamdulilahi an balima silamɛw an b'aw fo ni ka waliɲuman dɔn an y'o fɔ aw ɲɛna gouvernement ye yɔrɔ min sɔrɔ Arafa aw ɲɛma kulu ye Arafa kulu filɛ nin ye o de y'a to Mali hijiden caman y'a laɲini k'u sigi yan u ma sɔn ka taa Arafa kulu la cogoya min na k'u ka dugawu kɛ u sigilen ɲɛ bɛ kulu la alhamdulilahi rabil alamin nin yɔrɔ in na sa gouvernement an b'u fo ni k'u waliɲuman dɔn surtout maison de aji ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise a ye yɔrɔ min choisi ɲina Arafa a ye maliyɛnw lafiya a ma se ka wuli ka taa kulu la I sigilen filɛ ɲɛ bɛ kulu la I b'i ka dugawu kɛ alhamdulilahi rabil alamin aw ni cɛw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ Arafa. Falaye Jawarakɛ a ye musokɔrɔbaw janfa dɛ sabula ale tilara musokɔrɔbaw ka reportage la a taara kulu la dɛ a ye min sɔrɔ kulu kan an ka jɛ ka o filɛ sabula u yɛrɛ ka kuma Arafa kulu sanfɛla in don han. K'a daminɛ k'a ye fo Kidal assalamu alaikum an balimaw aw ni cɛw ni baraji bi ye donba ye silamɛya kɔnɔ seliba kalo tile 9 n'o bɛnna tarata ma mɛ kalo tile 26 dogo an balimaw nin ye anw ye Arafa kɛnɛ kan an balimaw Arafa kɛnɛ ale ye donba ye ciden b'a ko kisi ani nɛɛma b'a ye alhaju Arafa n'i ye hiji sɔrɔ ka ban deja e mana ye Arafa kɛnɛ kan o ye hiji ɲɛlen ye n'i ma ye Arafa kɛnɛ kan an balimaw hiji ma ɲɛ dɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ donba min na bi k'a ɲini Ala fɛ Ala ka k'a kan Ala y'a kosɔn k'a kɛ an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o kanu kosɔn k'a kɛ bi don belebeleba in barika n'a bonya n'a lahɔrɔma kosɔn Ala k'an ka jamana bɔ bolo la Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka juguw malo Ala k'an ka faamaw se an minnu filɛ ya Rabbi Ala k'an ɲuman segin so. O de la bi Saudiya faamaw hali hijiden minnu bɛ yen k'a fɔ n'u man kɛnɛ n'u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la an balimaw hali minnu bɛ yen k'a fɔ n'u bɛ koma la soins intensifs u b'a bɛɛ ta ambulance la ka na jɔ Arafa kɛnɛ kan ka d'a kan a tigi nakun ye hiji de a mana bana u b'a ta ambulance la ka na jɔ Arafa kɛnɛ kan a ka se ka hiji sɔrɔ an balimaw o tuma Arafa kɛnɛ ye donba ye dɛ aw minnu bɛ yen k'a fɔ n'aw bɛ Mali la n'aw ma se ka y'a kɛnɛ kan aw ye seli a ye sarakaw caman bɔ a ye duwawu caman kɛ aw ka denbayaw ye aw somɔgɔw ye a ka banbagatɔw ye jamana ye Ala ka Mali sabati Ala ka Mali banban Ala ka Mali jidi. An filɛ nin yɔrɔ min na nin an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'a ɲini faamaw ka fama filɛ an filɛ a ka da la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka jamana kolosuma Ala k'an ka jamana basigi an b'o duwawu de ɲini Ala bolo nin kɛnɛ in kan o duwawu de b'an bolo Ala ko k'an ka duwawu kɛ k'a b'a jaabi an y'an ka dossier don Ala k'a jaabi. An balima maliyɛnw an y'a fɔ aw ye gouvernement ye yɔrɔ min sɔrɔ ɲina alhamdulilahi a gunnen bɛ Arafa kulu la nka o n'a ta bɛɛ Mali hijiden caman bɛ yen u y'a laɲini ka jigin ka na kulu yɛrɛ sanfɛ cogoya min na ka na seereya ka na duwawu kɛ jamana ye nin kulu in sanfɛ an y'a laɲini ka bɔ ka na kulu sanfɛ maliyɛn minnu bɛ yen nɔ ka n'u lajɛ alhamdulilahi an solila kabi 7 heures waati an balima silamɛw o y'a sɔrɔ an bɛ kulu la an ye maliyɛnw caman sɔrɔ yen nɔ u b'a la ka duwawu kɛ jamana ye u b'a la ka duwawu k'u yɛrɛkun ye u b'a la ka duwawu k'u somɔgɔw ye Arafa kulu la an balima silamɛw. An b'a la tanu bi Ala y'a lase yan minnu ma se ka yan sɔrɔ Ala ka baraju d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwawu kɛ jamana ye Ala ka jamana basigi Ala ka hɛrɛ caman kɛ jamana ye an bɛ tɔɔrɔ mun kɔnɔ Ala ka jamana ba kɔnɔ an b'a kuncɛ Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. An balimaw ni Ala ye maa min garisigɛ i k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛba in kan walahi Ala ye koba k'i ye diɲɛ bɛɛ de bɛ yan diɲɛ jamana bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ nin kɛnɛ in kan Ala mana e garisigɛ e ka na setigiya tɛ faamaya tɛ i mana wele i bɛ na an balima silamɛw aw minnu fana bɛ yen k'a fɔ n'aw bɛ Mali la bi Arafa de o Arafa ye don de ye a bɛ se ka ɲɛnamaya fan bɛɛ fɛ e min bɛ Mali la ka na siga dɛ i bɛ jogo 2 min seli i bɛ saraka min bɔ i bɛ duwawu min kɛ i bɛ ɲumanya min kɛ bi Arafa la walahi Arafa baraji e b'a sɔrɔ hiji baraji e b'a sɔrɔ insha Allahu.
awa an bɛ arafa kulu yɔrɔ la tan nɔ bato yɔrɔ don an bɛ dugawu kɛ silama bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka dugawu kɛ a yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnema an ka jamana ye an ka jamana bɛ lahala min na nin waati in na a ma nɔgɔ nka an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya k'an ka jamana ye ala k'an ka jamana segin a yɛrɛ ma ka bɔ juguw bolo mɔgɔ mɔgɔ bɛ ko jugu ɲini na ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'an kisi o la mɔgɔ mɔgɔ bɛ hɛrɛ ɲini na ka se jamana ma ala ka na ni hɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na. ayiwa alhamdulilah an balima an b'aw fo ni ka waliman dɔn ni anw yɛrɛ filɛ alhamdulilah arafa kulu la an balima silamɛw maliyɛnw caman na cogoya min na ka dugawu dɔn kɛ mali ye mali bɛ lahala min na ala ka bɔ inshallah an bɛ dugawu dɔn kɛ nin kulu in na arafa kulu ya rabi mali ala ka kisi mali ala ka taa ɲɛ gouvernement de transition général d'armée Assimi Goïta n'i ka jama ala k'aw kisi ala k'aw tanga ala ka mali sabati ala kana mali to janfa inshallahu arafa yɛrɛ bonya kosɔn Ibrahim Jawara ka bɔ arafa kulu la wassalamu alaikum. fala ye magangaw fɛ yen maa minnu bɛ taa u yɛrɛ ye gouvernement ka jate la o hijidenw bɛ yen hijidenw wɛrɛw bɛ yen olu bɛ taa kɛnyɛrɛyew ka jate la nka hijidenw o ye masakɛ ka hiji taalaw ye fala ye ale bɛ maa minnu sugandi ɲinan balimakɛ n'o ye Abulayi Fofana ye n'an b'a wele ko sanfɛn ala y'ale garisigɛ don o jamakulu la nin ye u ni Magan alimami ye min ye u laseli sabula olu ni jama tɛ jɛ ka fɛnw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo n'a kɛra mina ninnu ni arafaw n'a ɲɔgɔnnaw ye ani musalifaw gabakuru fili yɔrɔ ni sitani bɔ yɔrɔ ninnu nka olu kɔni bɛ bila mɔgɔw ɲɛ a fɛn caman na yanni a ka se kɛnɛ kan yen Abulayi Fofana ale yɛrɛ surunyana kosɛbɛ alikaba la a ye dugawu don minnu kɛ yen a n'a ye bato minnu kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. anw nana yan kɛnɛya de bɛ yan ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma n'i y'a ye anw nana yan bɛn ni kɛlɛya de bɛ yan ala ka bɛn ni kɛlɛya di bɛɛ ma n'i y'a ye anw nana yan développement de bɛ yan ala ka développement di bɛɛ ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw an b'a préciser k'a fɔ k'a walawala ka daminɛ an ka banbagatɔ ni o ye an ka ministre d'état ye n'o kɛra an ka général Sadio Kamara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la an bɛ dugawu kɛ sɔrɔdasi fɛn fɛn binna ala ka hinɛ u la an bɛ dugawu kɛ civil fɛn fɛn binna ala ka hinɛ u la mɔgɔ mɔgɔ joginna ala ka hinɛ u la k'a ɲɛfɔ ala ka kɛnɛya d'u ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'u joginna ala ka kɛnɛya d'u ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'u mago sara ala k'u bɛɛ lajɛlen mago dilan mɔgɔ minnu bɛ yen k'u ka dugu cira yarabi a ma ala ka sigiyɔrɔ ɲuman d'u ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko tiɲɛni donni ko sira fɛn fɛn ala yɛrɛ bɛ se k'a falen ala ye k'a di an n'u ma ala ka musow kisi ala e k'an ka musow kisi ala e ka denw kisi ala e k'an ka cɛkɔrɔbaw kisi ala e k'an ka musokɔrɔbaw kisi ala an bɛ segin k'a ɲini fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala e k'an ka sifinnakaw kisi n'o y'an ka jeunesse ye ala an b'a ɲini fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala e k'an ka sifinnakaw kisi n'o y'an ka jeunesse ye maliyɛn minnu sigilen bɛ mali kɔ kan yarabi an b'a ɲini fɛ ala e ka kisi k'an n'u ye maliyɛn minnu bɛ mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ala e ka kisi k'an n'u ye ala an b'a ɲini fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ala k'u kanbɛn ala ka sababu ɲuman bɔ jamanadenw yɔrɔ ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ala ka sababu ɲuman bɔ jamana ɲɛmɔgɔw bolo ka se jamanadenw ma ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ ala ka lakana d'an ma an ka général Assimi Goïta ala ka kisi k'an n'a ye an ka jamana kuntigi général Assimi Goïta ala ka kisi k'an n'a ye an ka ministre min bɛ yen nɔ n'a bɛ bɛn ni kɛlɛya kunna n'o ye Ismaël Wage ala ka kisi k'a ye général Ismaël Wage ala ka kisi k'a ye Maliki Diaw n'ale bɛ bulonba kɔnɔ CNT kɔnɔ yarabi ama ala ka kisi k'a ye Maliki Diaw ala ka kisi k'a ye Moribo Konɛ n'ale bɛ yen nɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw kisi ala ka kisi k'u ye Moribo Konɛ ala ka kisi k'u ye Abulayi Mayiga n'o ye an ka ministre ɲɛmɔgɔ ye ala ka kisi k'a ye an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ ala ka kisi k'u bɛɛ ye ala ka jamanadenw kanbɛn ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka jamanadenw kunbɛn ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka mali ja ala ka malidenw ladiya ala k'an ɲinɛ nin kɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ se ka juguw yɛlɛma k'u hakili yɛlɛma k'u kɛ ɲuman ye ala an b'a ɲini fɛ ala ye k'o k'an n'u ye an b'a fɔ imam bisimila e ka fatiha dɔ ta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون الصلاة على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين
fala ye min ye 120 ye olu garisigɛ jara fini min bɛ biri alikaba la o bɛ dilan yɔrɔ min u taar'u ɲɛda yen fana kan an k'o jaw lajɛ. 25 millions de dollars san o san o de bɛ don ni tapi in na n'aw ɲɛ b'a la tapi min bɛ kɛ kaba la tapi min kɛlen don ka kaba habillé o tapi an filɛ o dilan yɔrɔ de la alhamdulilayi silamɛya kɔni anw b'a fɔ fanga min b'a la a se bɛ ala ye ka dɔ fara a kan ala ka fara a kan n'aw ɲɛ b'a la nin bɛ ka kɛ ni juru min ye juru min filɛ nin ye sanfɛ nin ye sanu de ye sanu ye nin bɛ bɛn 25 millions de dollars de ma san o san 25 millions de dollars. Habillé ni wari min ye wari saudiya de b'a bɛɛ bɔ. Ninnu fana ka baara bɛnnen don ni ma. Invités de voir beaucoup de frères qui ont chance sur la séquence de Mali. Bon, il est parti pour eux. Parti pour leur confrère. On va appuyer dans le débat. $25 millions. Vous devez ni quoi faire la gari 25 millions de dollars chaque année. Chaque année. Chaque année. Masha'Allah. Masha'Allah. Ni am ko tani ko so be e fa yam balmay malian ade saudi ala ka se ka baro nyeira mo la ka defo mo wi ka mo de ala alhamdulillah rabbil alamin abe do ke ya rabbi ala ka jamana amin wallahi nga do ke jamana ko sa do ke jamana inshallah bi alhamdulillah ala ka jamana basiri ala ka la pena ta jamana ko ya rabbi 25 millions de dollars pour les tapis, ça au 100, au début de dollars. 25 millions de dollars. Un player qui n'a pas de méga. Parce que nous avons dit qu'on va habiller les miens sans faire, sans nous. On va habiller sans faire, sans nous. Kokan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Senegalikaw fɛ Basiru Jomayi Jakari Faye ale y'a yira sa k'a fɔ min ye Usmane Sonko ye k'o ka baara banna pewu yaasa ka o nɔrɔ bila sa Amadu Ali Animu Lo o de bilara o nɔ na min ye Usmane Sonko min bilara a nɔ na sa a yirala k'a fɔ ko banque baarakɛla don BCEAO kɔnɔna na a ye baara caman kɛ maa kofɔlen ale fana ye maa mafalenba ye Senegalikaw fɛ yen sɔrɔ Yakuba Ale ni sɔrɔ Gidi ni sɔrɔ Kimɛli baaraw a y'olu fana kɛ farafinna jamana olu caman kɔnɔ halisa Senegalikaw fɛ min ye u ka wasabulon ɲɛmaa ye Alimalik Ndiaye ale fana ye walan sɛmɛ kari tɛmɛnen k'a yira sa k'a fɔ ko a b'a jɔyɔrɔ labila pewu yaasa min ye premier ministre kɔrɔ Usmane Sonko o bɛ se ka don wasabulon kɔnɔna na cogo min na fanga ŋwaradaba minnu bɛ fala ye olu kanu ka wuli kɛ jɔ kɛ sa k'a ɲini Jomayi fɛ ko Sonko kana segin ka taa min ye wasabulon kɔnɔna na min ye sariyaw ye min fɔ u ye conseil constitutionnel n'o y'u ka sariya sunba jalatigɛbaw ɲininka olu ko ko assemblée nationale kɔni kɔnɔna kuma n'o ye wasabulon ye olu da don yɔrɔ tɛ o ko la o ko bɛ assemblée yɛrɛ sariyakisɛw kɔnɔna na mun lakodɔn n'o Senegali ale yɛrɛ jamana fɛ a yirala sa k'a fɔ ko bi de ni Ala sɔnna a ma min ye Usmane Sonko ye ale ka segili ka taa wasabulon kɔnɔna na o baaraw bɛna kɛ ani wasabulon ɲɛmaaya kura sigili o fana kan ka kɛ Burkina Faso kaw fɛ wulikajɔ min bɛ ka kɛ n'a fɔ ma ko faso mɛbo olu sera ka wulikajɔ kɛ sa ka sefa wari miliyɔn 260 n'a kunkanfɛn sɔrɔ ka bɛn ni mɛ kalo tile 22 ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo don jufa la ka min di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka baarabaw kɛ u ka jamana kɔnɔna na hakilina in kɔni bɛ ka kɛ Burkina jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ kɔkanna na bɛɛ lajɛlen sen b'a la Benengaw y'u ka jamanakuntigi kura sɔrɔ
a ka fangata sen fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna baara kɛ cɛncɛnfoka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye AES jamanaw ye olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na min ye bamancawale jugawale kɛlɛli k'o kɛ Nigeria ale de kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sa yaasa ni jamana ninnu ni Benin u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin ale k'a to sa min ye Niger pétrole min fana bɛna na bɔ o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min i n'a fɔ Chinois-lakaw kɛlen don ka o laɲini Nigeria jamanakuntigi n'o ye Ahmed Bola Tinubu ye si bɛ san 74 na ale sɔnna ko ka kɛ cɛbɔ ye tuguni kalata nata in na sa u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o bɛ fanga la nin waati na APC maaw u y'ale sugandi k'a yira sa ko a bɛ k'u ka cɛbɔ ye san 2027 kalata nata baara in kɛra Abujakaw fɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ min ye Bola Tinubu ye a yɛrɛ ye laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ APC ka cɛbɔ ye kalata nata in na mai kalo san 2027 kɔnɔna na Marakukaw fɛ nisɔndiya nana dugudenw na min ye Aïdou Ouda ye o hukumu kɔnɔna na sa baara min bɛ kɛ n'o ye saga feere ye saga feerelaw y'a yira sa k'a fɔ ko sango kɔni a fɔra ko sagati feere ɲinan saga bɛ ka feere yaasa ka Ayi Alda n'o o ye seliba ye k'o labɛn baaraw kɛ min ye silamɛ diinɛ maa caman ye u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko ɲinan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la bagan minnu nana u kɛcogo ka ɲi a b'a to fana u bɛ se k'u ka silamɛya baara kɛ ni a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye masakɛ tun ye min fɔ sango ko a kun jo don Moyen-Orient kɛlɛ hukumu kɔnɔna na sa ko États-Unis ale ni Irankaw k'u bɛ ka bɛnkan ɲini ka se ka sɔrɔ bɛnkan min na tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Détroit d'Ormuz ale bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na kɛlɛ in ka ban n'o y'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn kɔni surunyani bɛ ka sɔrɔ min ye maa fan fila bɛɛ lajɛlen États-Unis ni Iran u bɛ lakali min kɛ sɛbɛn kɔnɔna ko ma ka ko olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka maa minnu bɛ ka kuma ɲɔgɔnya k'u ni ɲɔgɔn cɛ o ko k'o ye k'o kɛcogo ye nka olu ka baaraw bɛ sen na Venezuelakaw fɛ yen kasoladenw caman y'a yira sa k'a fɔ k'u degunnen don bi u tɔɔrɔlen don min ye gosili damandaw bɛ ka da u kan su ni tile k'u nima tɔɔrɔ u y'a yira sa ko fo falen ka don o ko la kasobon belebeleba min bɛ u fɛ sa ni kasoden ka ca kɔnɔna na n'o ye Barinasikaw fɛ yen u ko fo kasobon ɲɛma ko ka o falen farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ ka ko kun cɛ sa an yɛrɛ fɛ yan an ka sifin minnu si bɛ san 17 n'u m'o sɔrɔ olu ka dege karamɔgɔ n'o ye Dɛma Mamadu Traoré ye fédération maaw ye bataki ci ale ma k'a yira sa k'a fɔ k'a ka baara ko banna kunun na sini ko Mali ale ma se ka Sénégal bɔ tulon na Sénégal de ye se sɔrɔ penalty ta na 4 anw ta kɛra 2 ye dolata banna 1-1 na fédération malienne football président y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Dɛma Mamadu Traoré k'a ka walan sɛmɛ u y'a yira sa k'u y'a wele nɛgɛjuru sira fɛ ka kibaruya in k'o da tulo kan sɛbɛn fana kɛrɛnkɛrɛnnen k'o fana dilan k'u bɛna o d'a ma k'a yira sa ko a ye baara min kɛ ko o ɲɛna nka min ye Mali ye ale bɛ jaabi de nɔfɛ bi ni maa min tɛ se ka jaabi kɛ k'u to mara k'o to u ka dege karamɔgɔya la tuguni ko baara kɛ kun ye a ka se ka jaabi sɔrɔ sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Alassane Sulemani Mayiga ye ale ye commission média fédération kɔnɔna na o ɲɛmaa ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa seli Ala k'a tiimako ɲuman n'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sa wɛrɛ jira an na sa min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'o seli Ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka jamana kolosuma Ala k'an ka jamana sinsin Ala ka hinɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen na Ala ka san wɛrɛ jira an na bɛɛ lajɛlen aw ni ce a k'an bɛn waati wɛrɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ